N terinin a kun kɛra faama ye koyi. Walayi. Ne kun pereselen ba de don ne n'e ka ɲɔgɔn ye. Est-ce que e bɛ ne bɔ? I tɛ kisɛ dantigɛ wa? Han? Ko ko ma k'i kɔ yan nka ko dɔ kɛra o fana ka di n'a bɛɛ lajɛlen. Han? E yɛrɛ bɛ du in cogoya dɔn. Mun kɛra ne kɔfɛ yan? Ko kelen in de don koyi. Halisa ko kelen. A walawala n ye sa n terinin. Yɔrɔ n tun ye dɔɔnin f'i ye telefɔni na. Awɔ. Nouvelle dumanba dɔ bɛ yen n bɛn'o fana f'i ɲɛna. Mun? Kulubali taara tunga la. Ayi kabako. Walayi. Kulubali ka taa tunga na. K'anw lasigi k'ale bɛ taa tunga la k'ale bɛ taa fɛn ɲini na. Ça fait ni wari t'i bolo i tɛ se k'i sagonako kɛ i tɛ se k'i diyaɲɛko kɛ. N terinin kɔni e tɛ ka ne nɛgɛ dɛ. Fiɲɛ sugu dɔ ye ne fili. Fiɲɛ sugu dɔ ye ne fili. E ma nisɔndiyalen ye kabi nana. Ne dabaliya banna ko Kulubali taara tunga na. Walayi a b'ale hakili la de k'a fɔ ko. Ayi n terinin i jɔ fɔlɔ i jɔ fɔlɔ cɛ ayi cɛ ɲuman tɛ nin. Kulubali cɛkɔrɔbatɔ k'ale ka taa tunga na. Ne taara dɛ. A n terinin o tuma na e bɛna mun fɔ o ko la? I ma lafiya. I b'o fɔ dɔɔnin ya. I ma lafiya. N bɛ n diyaɲɛkow kɛ. N bɛ n da n sago la, n bɛ wuli n sago la, n bɛ bɔ cogo min ka di n ye, n bɛ don cogo min ka di n ye, n bɛ n labɛn cogo min ka di n ye. Wa ni mɔgɔ min ye n diya n b'o de sɔn fɔ n ka so kɔnɔ. Kosɛbɛ. Ni mɔgɔ ma diya ne y'o de f'i ɲɛna o. Bayi. Ee o tuma na o an ka vie kura nin i tɛna segin a ko la. E kɔni b'a dɔn kɔni ne bɛ vie kura kɔni na sa. E ma ne tɛ changer le ya. I tɛ changer dɛ ne yɛrɛ tun b'i ɲininka e bɛ ko kura de la dɛ n kɔfɛ yan. Kuma dɔ f'i ye. Ne fa terikɛ denkɛ dɔ tun bɛ kɔkan kalan na. O nana. Kalo. Walayi. E mun ko ko la? Wa ne n'o taara n yaala mobili dagabana b'o bolo. A n'a climatiseur. An taara n yaala an ye Bamakɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na. I walayi. Walayi. Wa wari tɛ yan. Fɛn min bɛ nin kun ɲamaɲama de don. I ni Ala cɛ. Walayi Dagawuli. Kana to yen dɛ. N bɛ ka ko suguya bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa nin ka kɛ n ta ye mais n bɛ ka to ka malɛninw kɛ quoi i m'a ye wa. Ne kɔni b'a dɔn i bɛ se o la sa wa n b'i dɛmɛ o la fana. Kana to yen dɛ a tɛ ka mugu ci tigɛ yan. I jɔ ka kɛ. Mobili sugu jumɛn de b'a bolo? Mobili laban. Laban laban de b'a bolo sisan. Wa du dagabana bɛ nin bolo i b'i kun kɛ tan to de k'a lajɛ. Kana to yen dɛ ba bisi yɛrɛ de han o ma nɔ aw ka gorobinɛ dun kana t'i ka ko dɔw kalama dɛ. Ka bɔ ne ka ko kalama. I cogo dɔ a la dɛ. Wa hali n'a bɔra a kalama a tɛ ne tɔɔrɔ yɛrɛ parce que ale tɛ se ka foyi ɲɛ ne ka kow la. Mais kana to k'i bila ni fini sugu ninnu na dɛ to ka pantalon ninnu don ani mini jupe ninnu i to k'olu de don yaya. Ee n ko taa shopping kɛ k'o dɔwlu san. Ee ne b'a dɔn i b'o kɛ. N y'olu caman caman de san ka n'a bila. Kulubali ka tagali yɛrɛ kɛra hɛrɛ sugu dɔ ye ne ma ne lafiyara ba. I bɛna lafiya san. Kolokola de. E ma dɔn e kun tiɲɛna. Kulubali sigi yɛrɛ ma diya e la yɛrɛ. Ne kɔni b'a dɔn i k'i jija nin na i b'a fɔ k'i fa kɔrɔkɛ den. Min bɛ to fɔlɔ min bɛ terikɛ sa. A terikɛ den min bɛ to k'i aw fa wele. O yɛrɛ de. Ee wa a kɛra komi dɔɔnin b'a kun dɛ. Dɔɔnin wa wari yɛrɛ yɛrɛ de b'a kun. Wari yɛrɛ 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 de bɛ nin. N terinin sini bɛɛ y'a wele an ka bɔ. Mais k'i jija i fana ka to ka mugunin dɔw di yan i fana ka to ka fini ɲɛnama san i nɔfɛ. E kɔni ne kɔ sa ne bɛ to ka ɲinɛ e kɔ ne tɛ se ka ɲinɛ e kɔ sa Dagawuli. Wa ni den bɔli Wa Dagawuli ye nkalon ye yan. Kulubali furu kun ye tɔɔrɔ sa a y'i sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ Kulubali ka furu yɛrɛ kun ye ɲani a y'i sɛgɛn. Ne yɛrɛ fɛnɛ na mɛnna n k'i ka bɔ Kulubali furu in na n cɛ ka ɲi mɛnna. Nka ka ni tɔɔrɔ ka da n kunna kɛlɛ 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 furu jugu tɛ sa kuma kuma ka ca. Walayi. A ka dɔ kɛ. A n'a ka jeliba nanfi o don ne tun ma muru don jeliba kɔnɔ k'a nugu bɔ i ma jeliba nugu bɔ ka d'a ma walayi ne tɔɔrɔ komi sa n cɛ kura sɔrɔ sa an ka Kulubali yɛrɛ fili kɛrɛfɛ an ka ko kuraw kɛ o tɛ yan an bɛ ko kuraw de kɛ koyi. Ala yɛrɛ farali kɛ i ma den sɔrɔ Kulubali ka furu. Ne tun bɛ ka jɔrɔ n dɔrɔn n'i tun ye den wolo nin furu in na. Ne bɛ den wolo nin ye wa? E tun bɛ sɛgɛn kɛ. Wa i tun mana taa cɛlasigi o cɛlasigi la hakili bɛ jigin u b'a fɔ taa i sigi den furu la dɛ ko den bɛ yen dɛ kiriti karata dɛ ha k'i ɲani k'i bila. Ne tɛ mɔgɔ lamɛn o la koyi. K'i yɛrɛ faga ko den ne tɛ mɔgɔ lamɛn o la. Hali ne kun e ma fɛn in bɔ ne bɛ den. A bɛ bolo la. Kana bɔ dɛ. I ka nin bisi k'a tulu bɔ. I ka bisi k'a tulu bɔ i ka wariw b'a kun i ka to ka dɔɔnin ne yɛrɛ ma sini an tɛ jigin sugu ba la. Problème t'a la dɛ. N bɛ tila k'a wele. I b'a wele. N'i y'a wele. Ka wariden f'a ɲɛna dɛ. Ee Dagawuli kɔnɔ to I yɛrɛ b'a dɔn i dafalen don fɛn i farikolo dafalen don foyi t'i jɛ i kɔ ka ɲi ɲɛ ka ɲi. I y'a ye wa? I k'i hakili to ne na dɛ. Ne yɛrɛ dɔ nɔrɔlen don ne na o yɛrɛ jalen don fɛn t'ale bolo wale. Ala tɛ ka se ka ne ka tulu sɔngɔ sɔrɔ walayi. E b'ale fɛ yan. A ka ko ma ne kun minɛ quoi. A wariko in yɔrɔ dɛ, i jija o yɔrɔ la dɛ parce que cɛ ne cɛ tɛ fɛn ye yɔrɔ nafa t'a la dɛ. O kɔni ye ko an ka taa bɔti la, an ka taa bɔti la hali ne ka fini sɔngɔ tulu sɔngɔ a ti k'o si sɔrɔ. Ah kuma bɛɛ ni kelen bɛ tugu ale kɔ kuma bɛɛ. Kana sɔn ma kan'o ja cɛbakɔrɔ la dɛ. O kɔni n bɛ min f'i ye kan'o ja kamalenkɔrɔ la. N teri ni hali n'a kɛra 3000 ye i b'o di yan n bɛna ci n bamuso ma i y'a mɛn. Problème t'a la. N bɛ tila ka n b'o k'i kunna. I y'a mɛn. A bɛ diya n ye sa. N b'a tigi kunna. N b'a kɛ waati. Ala ka joli. Kulubali kun ye tɔɲɔ sa. Naam. Baasi tɛ. N nana ka na n sarila de. N kan ka bɔ de. I bɛ ɲamabulonda in kana na a sɔgɔ. I y'a faamuya? I bɛ bulonda in to yen. Ah, Lagare. Lagare i sera sabaliya tɛ sa dɛ. Lagare nin de kama i y'i cɛ gɛn ka taa tunga fɛ. Lagare nin de kama i y'i cɛ dusu kasi n'a taara tunga fɛ. O mun dɛ? Komi n kɔnɔ o tɛ sunɔgɔ. Ne bɛ na n ka kuma de ɲɛfɔ e ɲɛna sa. Kana n'a fɔ ko i bɛna wajibi foyi foyi kɛ ne la yan nɔ. N ka parfum kasa bɛ cogo di? A kasa ni ka di yan. I b'a ɲɔgɔnna fɛ yan. Ka n tɔ d'i ma walima n ka dɔ san ka na d'i ma. I y'a to dako in na dɛ. Mɔgɔninfin t'a dɔn k'a b'a ja. F'i k'i ko yan. Walayi, n ko ne ka maquillage bɛ cogo di dɛ? Rouge à lèvres ɲɛ minɛ yan. Ah? Fugulan in dun. E ta tɔ tɛ i tigɛra nin na yɛrɛ. Umu tiɲɛ don dɛ. A lajɛ sa logo in bɛ cogo di? A ka ɲi n'est-ce pas? Ni bɛna ka nin sama jumɛn de la? E bɛ mun fɛ? Dumunifɛn de ko don i bɛ mun fɛ? Ee Ala. E tiɲɛ. Umu kuma ne fɛ joona sa ne nana sari la ne bɛna taa ka na i sama dumuni na dumunifɛn sugu jumɛn na? Ok problème t'a la. Ne nana ni sari la de kana da in i b'i jija bulonda in kana sɔgɔ de i y'a mɛn? A bɛ se ka kɛ n bɛ se ka na 2 heures ou bien 3 heures wagati ninnu donc yɔrɔ o heure ninnu tɛ mɔgɔ lawuli kuma ye. K'an bɛn yan. A fɔ Lagare tɛna se ka to nin ma. A fɔ anw na se k'an si kɛ Lagare bolo tan. Ɔ k'e cɛ taara tunga fɛ e bɛna to jan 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 de la i b'a fɔ ko mɔgɔ min ji ma k'a kun kan fɔlɔ. E Lagare mɔgɔ tɔɲɔ sa. Nka mɔgɔninfin t'a dɔn k'i b'i ja f'i k'i koya cogo min na. Lagare ye mɔgɔ molobali de ye. Awa, i ka kɛnɛ? Mɔgɔ dun? Nba. E bɔgɔlanda la bi yan? Awɔ. Ne kun taara n terimuso de fɛ yen dɛ. N taara olu ka so ka na. Ee, Burukiya. Ah, ni mɔgɔ tun bɛ wari dɔ la dɛ. Comme seli seli sera. Seli musaka mɔgɔ bɛ wari dɔ la n'a sɔrɔ i bɛ se ka o dɔ di. I n'a fɔ joli ɲɔgɔn? Bon, i ye min sɔrɔ dɔrɔn n bɛna seli musakala kɛ an b'a fara fara ɲɔgɔn kan. A Buwa wari kɔni tɛ ne bolo fɔlɔ dɛ, mais n b'a fara n ka jatew kan. Buwa o tuma na o, e bɛ nin baara la san joli? O ma e tɛ wari sɔrɔ nin baara la de wa? Bɔgɔlan baara. Wari sɔrɔ ti yɔrɔnin kelen. A bɛ dɔɔni dɔɔni de don, i b'a baara ka fara ɲɔgɔn kan de. Don dɔ la bɛ na. N'o tɛ kabini e ma wolo ne bɛ nin baara nin na. I y'a faamu? Ɔ don dɔ la nafolo Buwa o tuma na ni i tɛ baara teliman dɔ kɛ wari bɛ sɔrɔ min na bɔgɔlanda in filɛ nin ye e tɛ ka wari sɔrɔ a la kuma o kuma wari kuma o kuma na wari wari yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ bolo sisan nɔ ne kun nan'i fo de n bɛ taa n bɛ taa. Ok ala ka wariko nɔgɔya. Cɛ. Lagare, an ce, baasi t'i la? I nana sun kari? Awɔ fa. O ka di kɔni? A ka di walayi. Aa o A ka di yɛrɛ yɛrɛ de. Baasi foyi foyi tɛ yen. Nba. Awɔ an bɛ hɛrɛ yɛrɛ de la. Aa o ɲɛna. Ɔ i ti dɔ di? Awɔ fa juguman tɛ. E fa, n nana kibaruya duman de f'i ɲɛnɛ. Kulubali kɛ. A taara tunga fɛ o. E ko jumɛn? Awɔ. Kulubali taara tunga fɛ. A fɔ n'a ka duwawu minɛ n'a kɛ. K'a fɔ nin daga jugu taara ka bɔ i da la. E fa o kɛra koyi. O kɛra koyi. Aa o tuma ne ka duwawu minɛ na. Walayi a minɛ na fa. Ɔhɔn ne ye ci mun f'e ye o e taara? N taara fa. N taara n'a ye ɲɔgɔn ye an sigira ka baro kɛ wala a ye wariw di yan yɛrɛ. Awɔ. Ɔ e mun fama ka wariko la? E fa wari bɛ ne kunna koyi. Fɛn min bɛ ne kunna o de ye nafolo ye. Fa wari bɛ ne kun koyi. Ne mun f'i ye? I wari b'a kun. I yɛrɛ sɔnna ka wariko ye dɛ? Walayi. Ɔ ni de ye cɛ ye. Han? Ɔ a ye mun fɔ? Ayi bɔn an ye baro kɛ a yɛrɛ ye finiw san ka di ne ma. A ye fini baden de san ka di yan bɔn. E hakili ma to ne na yɛrɛ? E bɔn ne hakili tor'e la sa e b'a dɔn ne kɔni tɛ se ka ɲinɛ e kɔ. Wa ne tɛ se ka ɲinɛ e kɔ. N yɛrɛ nan'i sama. N nan'i sama koyi fa. Ɲɛ tɛ. Bɔn nin bɛɛ wari ye. Awɔ nin ye ta ye. Awɔ nin ye ta ye. Fo a minɛ sa. Nin ye de ta ye. Alhamdulilayi. Wa nin ka dɔgɔ e la koyi nin y'a dɛmɛbali daminɛ de. E Lagare. Awɔ. Sisan mun don? Kana nin ko bila ka sumaya tuguni dɛ. Han n'i y'a dan ne ma an ka nin ko ɲɛnabɔ yanni Kulubali ka na i ka d'a ma. Wa o kɔni o kan ka kɛ dɛ. Maa t'a dɔn a bɛ to an kan don min na. Ɔ i tɛna i ti yɛlɛma ya siɲɛ kelen wa? N'a ma ɲi nin taara ka ban to yan nɔ siɲɛ kelen o i bɛ fɛrɛ i ka kow ma. Ɔ Buwa ni n fana nana girin ka na yɛlɛma kɛ Buwa a kow fana bɛ caya dɔɔni dɛ. N tɛ to a fɛ yen dɔɔni fɔlɔ. N ka n ka koninw kɛ kɛrɛfɛ fɔlɔ yanni nin ka sen b'a sɔrɔ. Yanni a ka sigi sen kelen kan n ka to yen fɔlɔ. O kɔni tun ye ne hakilina ye. Ayiwa n'i ko ten. Awɔ. N'i ko ten n y'a mɛn. An b'a kɛ ten. N y'a mɛn. Problème foyi t'a la. Nafigi ninnu kibaruya jeliba n'a ka. Bɔn n ko jeliba taara ka taa ne nɛni n ka so kɔnɔ. Wari kama koyi ka wari ye n bolo n bɛ ka wari jate min kɛ dɛ ko fɔ ne de ka wari dɔ d'ale ma. N ko n t'o di min kɛ jeliba ye ne nɛni ka ne buruja. Ko ne nangaraba ne bɛ si n kun fɛ ne bɛ cɛw si n ka so kɔnɔ kuma caman caman ko ne tɛ kɛ fɛn ye fo ka diɲɛ wuli. I bolola hali a ye yɛrɛ dɔgɔya kuwa. I bolola wari kama? Awɔ nka ma nimisa o parce que n y'a nɛni kɛ n y'a buruja kɛ k'a gɛn ka bɔ n ka so kɔnɔ. A bɛna ne sɔrɔ yan o. A bɛ na a bɛ s'i ma yan o. A bɛna ne sɔrɔ yan. Lagare nin cayara dɛ i ti dɔ minɛ a na. Ayi pɔ walayi nin ta. Ɔ ka dɔ di i ba ma a la sa kɛ. Ɔ i bɛ se ka dɔn n'a sɔnna k'a minɛ o tɛ. E ma a t'a minɛ de. E kɔrɔ la a b'a minɛ o. Ma ka ko don dɛ. Wa. Wa ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Aa n y'a f'i ye cogo min na. Awɔ. Kana ɲinɛ dɛ. Problème foyi t'a la. An b'a ko teliya. Awɔ. Yasa nin ka na. Yanni Kulubali ka na kɔ. Yas o la ko ka se ka sigi sen kan. N'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ. N y'a mɛn pɔ. Han? N y'a mɛn. Wari mɔgɔ kunna waati min na o de y'i ko kɛ waati ye. O ye tiɲɛ. E yɛrɛ b'a dɔn ne ka so ma laban yɛrɛ, ne tɛ depuis kuma n ye biriki gosi a ma se ka jɔ fɔlɔ. Wa a bɛ laban sisan. A bɛ laban wa a ka di ka kɛ min ye dɛ a bɛ ko yɛrɛ de. N y'a mɛn. N'Ala sɔnna a ma. Ne bɛ taa fɔlɔ. N y'a mɛn. Awɔ. Ka se ne ɲuman ye. Amina papa. Ah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ne y'o de fɔ sa. Ne bɛ lagare labila jɔn ye? Han? N ma biriki gosi n dɛsɛ ma ka n ka so lawuli. N bɛ nin lawuli sisan. Ala. Lagare Ala k'i mɛn n kɔrɔ. Ala ka si ni kɛnɛya d'i ma. Alhamdulillah rabbil alamin. Nin diyara n na. A kɛra fama ye. A kɛra o yɛrɛ de. O don ne vocal ci e ma. E ma ne yɛrɛ bɔ. Ne m'o lakɔlɔsi koyi. Awɔ kɛ. I dun y'a lamɛn o. A bɛ se ka kɛ. An k'o bɛɛ to yen sa grande sœur ne yɛrɛ nana ci dɔ de l'e fɛ. O ka di yan. Awɔ o ka di. Grande sœur. Ne kun mago bɛ 20,000 de la. 20,000? Awɔ. E t'o kɛ mun? Ne ma na ni n ka kameleni ye ka na présenter la min bɛ ne nɔfɛ kɛ. Awɔ awɔ. F'an ye baro caman k'a dun. Awɔ awɔ. A taara a ka papiyew don yɔrɔ dɔ la quoi a ye baara dɔ sɔrɔ. Mais baara in kɔnɔna na o ko k'a ka na ni 20,000 de fɔlɔ quoi. Ɔ kɔfɛ u nana a lajɛ min tun y'a fɔ k'a ka na ni 20,000 ye ko 20,000 jɔyɔrɔ t'a la quoi k'a ka na ni 40,000 de ye. Ɔ ne kun nana n'a sɔrɔ 20,000 b'i bolo i b'o di yan. N b'o d'a ma ni n ka feerew kɛ la ni n ka wari ninnu sɔrɔla dɔrɔn n b'a bɔ a la k'a d'i ma. A ka kuma ye min yira n na ko n'a ka sara kun fɔlɔ kɛ la a bɛ n ka 40,000 di yan. Rokia. Kamalen gansan fɛn min b'i furu fɔlɔ foyi k'i ka wari minɛ ka taa d'o ma. Kamalenba. Rokia e bɛ cɛ dɔn. Han? N dɔgɔnin i ka nin ɲɛ yɛlɛ i tɛ denmisɛnnin ye bilen dɛ. Nin dugu in kɔnɔ 20,000 i y'o d'a ma o m'a bɔ 20,000 wɛrɛ i bɛn'o de minɛ ka t'o d'a ma. Rokia wari tɛ ne kun. A bɛna ne furu a tɛna ne furu o bɛ Ala de bolo e tɛ se k'o dɔn tantɔ. Ala a fɔ a ye k'a ka taa juru ta yɔrɔ wɛrɛ n'a ka sara kun fɔlɔ kɛra a b'o tigi ka wari d'a ma sinon tiɲɛ na 20,000 tɛ ne bolo. N'i e ye k'e bange ka wari in di ne ma dɛ sabu i bɛ taa sɔrɔ Puwa ye wele ka kuma dɔ f'i ɲɛna. Awɔ Puwa ta in yɛrɛ de ko don. E bɛ se ka wari jɛ i wolofa la cogo di k'a ta ka taa di kamalenkɔrɔ ma. Ne m'a jɛ Puwa la ne m'a jɛ Puwa la ne bɛ min kɛ Puwa e t'o dɔn Puwa bɛ baara la o tɛ bɔgɔlan da la ne bɛ min kɛ Puwa e b'o dɔn a ka ɲi sa ni 20,000 t'e bolo ka di ne ma kɛ kuma camanba in dabila a ka ɲi ne bɛna taa. Awɔ k'an fo. Nin ye kabako ye k'i kunna wari bɔ k'a di kamalenkɔrɔ ma dɔ k'o la yen ne ta tɛ sɔrɔ. Ne ye n ta ɲini wɔsi de la wala.